أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على التنوك على بركة masamin ya fo anye aka gafe sanuman kono ka fo ala kira ka cidiya sara o de ye ka somogo kanu ani ku tugu ɲɔgɔnya an bɛ sali Mustafa kan kisi ni nɛɛma bɛ a ka ana somogo bɛɛ lajɛlen Mustafa min y'a fɔ an ye a ka kumakan sanumanw kɔnɔ ka fɔ Fatimatu n'o ye ale denmuso sanuman ye ko ale farisogo dɔ de don ni maa min y'a ladimi a ye komi i ye alakira ba ladimi ala k'an kisi o ma o hukumu kono bi wajulu kene kan ye an ye Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnyala Kolma o min bɛ Bobo Julaso mara la ka kɛ ni an fana an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ka wele kan ye ka fɔ alakira somɔgɔw a y'u kanu aw k'u tugu ɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔ Kolma ansaru olu bɛ nin kɛnɛba ninnu sigi min ni ala sɔnn'a ma jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara u ka baara in na Fatimatu Zahra n'ale tɔgɔ fɔra yɔrɔ yɔrɔ an hakili bɛ jigin musoba min na o de ye an ba ye Madame Haidara Tante Fatumata Traoré o denbajala bɛ ale bolo Sherif la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛmɛ a la kɛnɛ in kan baara kunfɔlɔw bɛ daminɛ ni kumakɛlaw ka kuma ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ hali bi an bɛ fɔlɔ ka muso ninnu le fo an b'o fo ka cɛsiri la an bɛ nabaga bɛɛ fo ka ansaru ɲɛmɔgɔ n'a kɔmɔgɔ bɛɛ fo ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn ale min ni sira ni yira an na an y'a minɛ ka baara kɛ an b'a fo a ka cɛsiri la hali bi an b'a fo dunya ani lahara a bɛ fɛn min ɲinina ala k'a nɔgɔya ye dunya ani lahara a bɛ fɛn min ɲinina ala k'a nɔgɔya ye hali bi ala ka ansaru kɔrɔta ansaru kanubagaw ala k'o kɔrɔta ala ka silamaya tiɲɛ yɛrɛ yira an na an ka se k'a sira ta o yɔrɔ kama an bɛ kɔfɛmɔgɔw bɛɛ fo dɔw bɔra an ka duguw ra ka na hali bi an ka fori bɛ o ye nunakaw bɛ yan lafiyarakanw bɛ yan kɔgɔɛ bɛ yan kwɛrɛ siradugu bɛ yan kwɛrɛ kundugu fanfɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ yan dangunanikaw bɛ yan o yɔrɔ kama an da ma se min o min ma hali bi an dusukun taa ni lo ye hali bi an b'o fo an b'an ka karamɔgɔ fo min bɛna wajuli kɛ Tayiru Sabadogo ko an ka fori b'a ye an b'an ka ansaru peredanw bɛɛ fo ka taa sanfɛ fo o kɔfɛ ne ye folikan ye ka bɔ kalanyɔrɔ la n'o ye Madarasatul Sahada ye kunnadiya kalanyɔrɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra yɔrɔ surunna ani yɔrɔ janna u natɔ fɛn m'u sɔrɔ u segitɔ fɛn ka n'u sɔrɔ minnu y'u sen ta ka n'an ka ko fitinin bonya an bolo k'a kɛ koba ye an b'u fo sijan ani kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o kalifa n'u ra ala k'a n'u bolo minɛ ala k'a n'u fanga se ala ta'ala ka diinɛ kɔrɔ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnin kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo n'o ye karamɔgɔ minnu bilani bɛ an ɲɛfɛ n'u baara ka ala ka diinɛ jira an na waasa an ka se ka bɔda sɔrɔ ala bolo an b'u fo ala ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ala ka lɔnniya ninnu sabati ala k'u fanga se an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ n'o de ye a Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye a y'a ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an k'a kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'a fanga se ala ka diinɛ kɔrɔ ala ka juguw dɛsɛra
ala kana jugu banara ala kana jugu sanara ala kana dɛmɛ tiɲɛ kan o tɛmɛnin kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na san min tɛ ɲinɛ ye ala k'o jira an na an ka se ka nin fɛti nin kɛ ka tɛmɛ nin kan ala ka barika don an siw ra ala ka barika don an ka limaniyaw ra an b'a ɲini ala taala fɛ k'a ka nɛɛma n'a ka barika ala k'a jide ala kira a n'a somɔgɔ sanumaw bɛɛ lajɛlen la o la an bɛ kɔn ka mɔgɔ min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ sigi an b'o fo danti foli min na an bɛ musow fo an bɛ cɛw fo kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ an ka jamiyatu fo min ye jamiyatul ansar din an ka foli b'a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la o la an bɛ dugawu k'a ye k'a daminɛ sirifikɛ la fo ka se wudu karamɔgɔw la fo ka se samatu sheikh muhammad adam drame hafizahullah samatu sheikh tahir sawado an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani karamɔgɔw tɔ bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo a bɛ baara min la a k'a dɔn alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam imam jafar sadiq alayhi salam imam jafar alayhi salam a ko ahyo amrana a ko rahimallahu man ahya amrana imam jafar sadiq alayhi salam alakira ka somɔgɔ sanuma dɔ don alakira ka min imamu dɔ de a ko a y'a anu ka ko ɲanamaya a y'an ka ko ɲanamaya ko ala taala ka hinɛ na ala taala ka barika a bɛ maa ye maa minnu ye ahlu beitu ka ko ɲanamaya o la ahlu beitu ko tulon ko tɛ a y'a cɛsiri mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dan ni ahlu beitu ka ko de ye parce que alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko inni tarikum fikum sakalain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan kitab Allah wa itrata ahlal bayti alakira ko a bɛ sa ka fɛn girima fila to an silamɛw bolo n'an y'o minɛ ka baara kɛ n'a ye k'e k'a dɔn an tɛ fili fo arijinɛ kɔnɔna na a fɔlɔ ye kuranaba de ye a filanan ye ahlu beytu de ye alakira somɔgɔ sanumaw an k'o minɛ ka baara kɛ n'o ye o y'an bila sira min na an ka sabatiw la an k'a dɔn an bɛ taa don arijinɛ kɔnɔna na wala an bɛ kɛnɛ min na min ye fatimatu zahra salamullahi alayha an k'a dɔn musoba don muso a kan ka fatimatu zahra k'a kɛ dubalen de ye fatimatu zahra jogo tun bɛ tɔgɔ jumɛn na a tun y'a furukɛ ladon tɔgɔ jumɛn na muso a ye fatimatu zahra jogo ta n'a ye fatimatu zahra jogo ta lukɔnɔnaw na bɛn ni kanu bɛ sabati lukɔnɔnaw na lɔhɔrɔma min bɛ fatimatu zahra la a n'a mamadenw na min ye serifuw ye an b'an ka serifukɛ fo mali la samatu seyd usman madan haidara hafizahullah an bɛ dugawu k'a ye su ani tile a bɛ baara min na a dɔgɔnin tɛ maa si la a bɛ ka serifuw ka ko yankan janko hɛrɛw ka na diɲɛ kɔnɔna na janko hɛrɛw ka na jamanaw kɔnɔna na an bɛ dugawu k'a ye sijan barikama ani labankoɲuman ala k'a nɔgɔya an n'a ye wala an bɛ dugawu kɛ a ka kɔ bɛɛ lajɛlen ala ka barika don kɔ la jamiyatul ansar din an b'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka barika don a ka jamiya la wala an bɛ n'a ye bi an bɛ n'a ye sini fo an saya don an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la an nana hɛrɛ la ala k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ayiwa ni ala ka gɛn kuma tɛ anw fɛ sabu yamariya lo an ka bɔ ka kumakɛlaw fo ka wali ɲuman de don sinon kuma tɛ anw bolo yɔrɔ in na nin ye n dɔgɔkɛ a n'an ka président min ye ahmad sabadugo n'a dankan soyiba tɛnɛrɛbɛgo nin ye olu ka jɔyɔrɔ de mais u ko an ka bɔ ka o wasa n'ala k'a gɛn ye an b'a ɲini alahu taala fɛ ala k'an bɛɛ wasa kɛnɛ wasara ala k'an bɛɛ wasa ayiwa donc kuma fila tɛ yen u ko an ka jama fo dan tɛ foli min na maa o maa min y'a sinsin yan cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan ka ɲini alahu taala fɛ ala min ye yɔrɔ naani nɔgɔya an ye ala ka kɔsegin nɔgɔya an ye ko mɔgɔ o mɔgɔ min bɔra ka kuma bɛɛ ka kuma ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnya ma minnu bɔra an balimamuso fila min bɔra ka dasu kala an b'u fo ka waliɲuman k'u encourager u k'a dɔn u karamɔgɔ ye min don o nin da ni min b'u dusu la k'a bɔ k'a fɔ jama ka kuma a ma nɔgɔ min b'u kɔnɔ k'a fɔ min b'u nin na k'a lakali jama yelen tuma dɔ a ma nɔgɔn bɛɛ ma donc u k'a dɔn k'u ka baara ɲinɛ kosɛbɛ
hali bi ala k'o nɛ sabati an ka karamɔgɔba min kan ka an bilasira su in na ala k'a nɛ sabati a mɛnni tulo ɲuman ala k'o d'aw ma ka taa ka baara kɛ n'a ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka wajulukɛla kun ye an karamɔgɔ Tahir Sawadogo ale min ye an silamɛya dɛmɛtɔ ansar wajulukɛla ba ye Burkina Faso a ye dakuruɲɛ 2 min lase kɛnɛ kan an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. an sigira ala ka o hɛrɛ la labako ɲuman ala ka d'an ma an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye a n'a ɲɛjɔ yɔrɔ an karamɔgɔ ale min kɛra sababu k'an bila ni kɛnɛba in kan karamɔgɔ min kɛra hinɛtigi ye ka kɛ makare tigi ye ka kɛ sabari tigi ye karamɔgɔ min ala kɛra jigi fa karamɔgɔ min silamɛya segi a minɛn kɔnɔ tuma min na n'a bɔra a minɛn na karamɔgɔ min baya lakunu tuma min na ni baya kun sara karamɔgɔ min kɛra falatɔw jigi ye karamɔgɔ min kɛra miskinaw jigi ye n'o ye an karamɔgɔ ye Nurul Anwar Khutubul Zaman Muhyil Baya Asiri Serif Usman Madan Haidara ala ka nafa n'a baraka ye karamɔgɔ ka foli kɔ an bɛ k'i mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ k'i minɛ yan ka bɛn le 22 ma 3e mois 2022 k'i tɔgɔ ye Bolibana ni ma fili tɔgɔ la an b'o de la bi su in na an y'a ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ ka wuli hɛrɛ la ka k'i karamɔgɔ bɛɛ fo ka k'i alimami bɛɛ fo association mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan ka foli d'a bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya ma jamiyatu ansar muso kalandenw a fɔ o fɛn bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na yan sɛgɛrɛ an ka foli b'a bɛɛ ye ani kalanyɔrɔ yɛrɛ madrasatu saada kunɔjiya kalanso an b'a a kalanden muso an b'a bɛɛ fo ala k'a n'o sara ala k'a n'o ka hamina ko ala k'a dilan Fatumatu Zahara baraka kosɔn ya rabbi an ka laɲiniw ala k'a dafa ka tila k'an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o ye an ka belebele ye cɛ min ni ala y'a sɔn dɔɔnin na dɔɔnin hakikara ko ni barigon fɔla barigon lakolon o le man kan ka ca nka barigon min ni tulu fala la a bɛ tɛmɛ i ti bɔ a kalama Ustaz Dawudu Konate ale ye barigon le min tulu fala la tɛtɛtɛ a bɛ tɛmɛ i kɔrɔ mankan ti bɔ nka kana gosara ni gosara de b'i malo an bɛ dugawu k'a ye sijani kɛnɛ ala ka danna ma ala k'a n'a laban ɲɛ an b'an ka parrain fo an b'an ka parrain fo n'o ye Konate Basiru an b'a fɔ k'a ni kunnadiya ni kɛnɛ na ɲɔgɔnna ni ala m'i kanu wallahi ala t'i sɔn i bɛ k'a den fa ye surtout kira somɔgɔ ko o bonya k'a sɔn ka taga na d'i ma i fana jɛna sɔnna k'a minɛ wallahi a b'a yira ko ala ma ko b'i la le Basiru ala ka n'i sara k'an ka Kolma section a ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan Amadu Sawadogo ka fara a ka danga Suyebu kan ani an fakɛ n'an kɔrɔkɛ Ustaz Mande ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ foli di Kolma section ordinateur sécurité k'a bɛɛ fo ala k'a bɛɛ sara an ka sigi ala ma ka ala yafa dare m'a fɔ an ka dan dɔrɔn astagfirullah an kan t'o ma dɛ an ka nimisa an ye walejugu min kɛ ka tɛmɛ a nimisa ka an minɛ an ka tɔɔrɔ n'a ye ka ala yafa dili ka tila k'a fɔ ala ye an tɛna dɔ wɛrɛ kɛ tuguni hɛkɛ mun n'an y'a ta n'an y'a tiɲɛ an k'a dafa i muso tuɲɔni b'i bolo a ka hɛkɛ d'a ma faama i kɛn bɛ ka dɔ minɛ ka don kaso ra sabu se b'i ye fanga b'i bolo a libéré ka bɔ kaso ra sabu e yɛrɛ y'a dɔn k'i y'a tɔɲɔ wallahi n'an sigira ka bɔ an ka walejugu ra ka ala yafa dare a ka cara ala bɛna ka hinɛ sanji ala b'a jigin an kan ala k'o k'an ye munna ala ko an ko ten ala de ko inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko ne ti sɔn fiyewu k'a to cogoya dɔ a ka jamana na a bɛ hɛrɛ la a lafiyalen don kɛlɛ tɛ yen mankan tɛ yen ka tila ka na balaw bila a ka jamana kɔnɔ ka ni ala yɛrɛ sigilen to yen ne t'o kɛ jamana si ra f'a k'a sɔrɔ aw jamanadenw yɛrɛ fana yɛlɛmana ka sira dɔ ta
aw jamanadenw ni aw sansera ka sara jugu ta ne ala bi fitina ni balaw bila ka jamana na ala ka jangata mun deli ka ca a bɛɛ tɛ jibiri bɛ pɛrɛn dugukolo bi ci a bɛɛ tɛ tasuma bi jigin an kan ye a bɛɛ tɛ dugukolo bi yɛlɛma ye ala ka jangata dɔ le ye i aw yɛrɛ dɔ ka wuli a dɔ kama k'a minɛ k'a kan tigɛ hali a tɛ hinɛ ala ka balaw dɔ le ye aw yɛrɛ dɔ ka wuli dɔ kama k'a muso minɛ walima ka den minɛ k'a kan tigɛ walima ka tasuma dun i ka siman na anw yɛrɛ k'o kɛ an ɲɔgɔnna na anw yɛrɛ kama ala ka balaw dɔ don nka n'an seginna kɔ a ka ca la wulibaga ye ala ye an ka jamana ninnu ala k'a bɛɛ lafiya labanko ɲuman o tuma na ala k'a d'an ma n badenw o tɛmɛnen kɔ an bɛ belebele min ka kɛnɛ kan n'o ye fatumata zahara ye kalanyɔrɔ yɛrɛ tɔgɔra ani kalanyɔrɔ yɛrɛ ka anniversaire ala baraka la o min taara ka fara sherifu muso in ka bangani kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka nafa n'a baraka ye foyi t'i ɲɛ n'i kɛra somɔgɔ ko tɛ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ yan n'i kɛra somɔgɔ tɛ minɛ yɔrɔ ta an na an b'a fatumata i se ye min ye i b'o de fɔ a la i tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban o lo Fatuma an ba Fatumata ala y'a wasa ni suran kɛrɛkɛrɛnni ye o ye suran ɲuman ye ala ko inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ala kira ka denw ala k'u den fatuli jarabi laka den cɛ min mana wuli u bɛ fatu den cɛ min mana u bɛ fatu k'a furu ko ko kɛra k'i kɔ tigɛra dɛ e mana denw de sɔrɔ bɛ taa lahara e mana denw de sɔrɔ bɛ fatu jɔn min e tiɲɛ ta ala sɔrɔla k'a fɔ kira ma inna a'tainaka al-kawsara Muhammad ne ye Fatumata di e ma al-kawsara karamɔgɔ bɛ kɔrɔ caman fɔ a la dɔw ko kɔ dɔ la bɛ araginɛ kɔnɔ o tɔgɔ de ye al-kawsara dɔw yɛrɛ ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko kira mantow bɛna caya dɔw ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko ala yɛrɛ ye bonya ala ko ale ye bonya caman de k'a ye dɔw ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko ala yɛrɛ ye bɔnna yɛrɛ caman k'a ye mais min ye wulibali ye suran jigikun ye min ye ka kira wasa k'a yira ko ala kira kɔ ma tigɛ n'a jigikun kɛra o ye ala fana sɔnna an b'a Fatumata Zahara ale de kɛra sababu ye ka kira ka bɔnna ninnu olu sabati ala ka dugukolo kan an tɛ al-kawsara bila foyi kan n'an b'a Fatumata tɛ ala ka nafa n'a baraka ye ala ka nafa n'a baraka ye ala ko kira ma fasalli li rabbika wanhar seli tigi ala ye k'i ka ɲɔgɔmɛ kan sɔrɔ k'i ka sarakaw bɔ inna shani'aka huwal abtar e jugu le kɔ tigɛra n'o tɛ e kɔ ma tigɛ yala est ce que ala kira kɔ tigɛra wa dɔw bɛ sigi ni asiriya ye ko sherifu foyi tɛ yen tuguni ko ala kira somɔgɔ k'a bɛɛ sara an karamɔgɔ sabali n'ala ye jamu kɛ zɛribo ye kana dimi dɛ kana ta ko e ye zɛribo ye ma serifuya sɔrɔ samɔgɔ cɛ e bɛ dimi o kama ko serifu bɛɛ sara sabali ala ko kira kɔ t'i ban inna a'tainaka al-kawsara ala ko ala kira kɔ ko banta tɛ zuriya caman de ko de bɛna bɔ a la mais an b'a ala fo ka ala barakala ala min sɔnna ka an sɔn ni serifu ye min ye serifuya mɔnɛ bɔ an na mɔgɔ bɛ kɛ serifu ye a tɛ wajulu kɛ a bɛna jigin a kan a bɛ yɔrɔ yala k'a d'a ma a bɛ taa kado k'a ye serifu tɛ saraka minɛ a bɛ taa kado d'a ma ka taa bonya ka taa te wuli ka d'a ma ka saga faga ye ka dugawu yala ye o bɛ kɛ a bɛ baraka ni dugawu sɔrɔ mais serifu min y'a cɛsiri k'a ka samara bɔ k'a cɛsiri ko fo ale ka nin diinɛ in bila a minɛn kɔnɔ a mɔgɔ nana n'a ye cogo min na serifu cɛ min sera k'o kɛ ka mɔnɛ bɔ an na ka mɔnɛ bɔ diɲɛ bɛɛ la kuranna aya min kun fɔ cogo n'a gɛlɛyara hali an kun t'a lɔn ala bɛ fɛ ka min fɔ ka se ka ala yɛrɛ ka kumakan kɔrɔ fɔ an ye an y'a faamu yɛrɛ yɛrɛ la ka tila ka ala kira sallallahu alaihi wasallam nkalon min dara ala kira la ka fabriquer k'a kɛ ala kira ye ka kumakan ye ka sɔrɔ ala kira m'a fɔ ala ye serifu min d'a ma a sera k'o tɛntɛn ka mɔnɛ bɔ silamɛya la n'o ye Basita den ye ka se Serif
Usman Madan Haidara ala ka nasara Amin. ala ka nasara Amin. olo karamɔgɔ ko k'ale ti ne ko sirifu n'a digirila n'a ye jɛ kana ale wele ko sirifu k'i k'ale wele ko Usman k'a tɛ foyi tiɲɛ Seydou Usman Madan Haidara ale ma nɔrɔ ka bonya na k'ale ye sirifu ye k'ala ka sinɔgɔ mɔgɔ kana bonya ka baraka yala ale y'a cɛ le siri ko silamaya in ko fɔ ale k'a bila place la silamaya tun b'an bolo cogo min na ni karamɔgɔ kun man na jahanamaden tun bɛ caya dɛ bilahi ni Seydou Usman Madan Haidara kun man na jahanamaden tun bɛ caya parce que wajulu modèle min kun kɛ a ye mɔgɔw halaki ko a ye seli n'a selila ka ban ko a banna n'a ye ja suyɛni kɛ n'a ye ja jɛnɛya kɛ n'a ye ja mɔgɔ faga n'i bɛ seli ka ban a banna dɔ wɛrɛ tɛ yen Seydou Usman Madan Haidara a nana sɔrɔ nin le bɛ yen nin le donna kunkolow la bɛɛ sigini bɛ nin le o kama seli bɛ sen na jɛnɛya bɛ sen na seli bɛ sen na mɔgɔ faga bɛ sen na seli bɛ sen na ribadumu bɛ sen na seli bɛ sen na dabalijugu bɛ sen na seli bɛ sen na tɔɲɔni bɛ sen na karamɔgɔ ko n'an tɔɔrɔ in na k'an tɛ Ala sɔrɔ dɛ ko an ka sigi ka na Ala ma ko kana dan seli ma selifin tɛ nka fin komi alikaba ni muso tɔɲɔni b'i bolo n'i ka paranti ka hakɛ i kɛlen bɛ k'a tiɲɛ n'i kɛlen bɛ ka i siɲɔgɔn tɔɲɔ n'i kɛlen bɛ ka haramu dun k'i kɔnɔbara fa n'i kɛlen bɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ jɛnɛya kɔnɔ Seydou Usman Madan Haidara ko n'i tora nin na ka sa k'i kana i yɛrɛ sɛgɛn hali alikaba bɛnnen kɛ bɛ taa jahanama oui Ala ka kuma lo ale y'a fɔ innal munafiqina fi darkil asfali minan nar Ala ko ten a ko munafiku n b'o don fo jahanama jukɔrɔla jahanama na tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ni karamɔgɔ y'a sɔrɔ nin lo ɲɛnamaya kun kɛra nin le o juguya n'o tɔɔrɔ le tun bɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ ma fo ka na se yɔrɔ min na bi fo dɔw bɛ taa se ha ko Haidara ko k'a tɛ seli lahara bɛna gan dɛ Ala ka laban ɲɛ a y'a jogo ɲɛ kira ciku ye nin de ye kira y'o de fɔ innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq Ala kira ko ne cikun dɔ wɛrɛ tɛ kana jogobaw de dafa mais an ye jogo bila ka seli ta jogo tiɲɛna fo ka se niveau ra i bɛ se yɔrɔ la e yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ko ne ye silamɛ ye Ala ni jogo tiɲɛ kojugu silamɛw de b'a fɔ bi selibagaw de b'a fɔ bi ko ne bɛ Ala daari n ka voisin ka kɛ chrétien ko a ka di ne ye ni silamɛ ye bilahi selibagaw de bɛ nin fɔ ko ale ka Ala daari n'ale bɛna taa lu sɔrɔ ou bien ale bɛna taa yɛlɛma bon dɔ kɔnɔ ko Ala k'ale voisin dɔ kɛ chrétien ye ko n'i ka voisin kɛra chrétien ye a tɛ se i ma mankan tɛ yen foyi foyi tɛ yen mais ko n'i ka voisin kɛra silamɛ ye k'i baara sɔrɔ ouais kuma fɔ cogo de tiɲɛ na n'o tɛ n'i ka voisin kɛra selibaga de ye selibaga ni silamɛ tɛ kelen dɛ selibaga ni silamɛ tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ seli mais kafiri don wallahi mɔgɔ bɛ seli mais kafiri don hakili ɲuman Ala ka d'an ma n delila ka nin lakare ne ni ka karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen a ye kalan kɛ Madina a bɛ na ne fami baro kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko Seydou Usman Madan Haidara ko karamɔgɔ don ko a ka waju ninnu nafaba de b'a la mais ko yɔrɔ kelen min kɛra a ka erreur ye k'a ko seli tɛ silamɛ ye ko yɔrɔ de man ɲɛ ne ko n bɛ essayer k'a fɔ ko non ko ne bɛ se ka aya jumɛn fɔ ale ye kuranɛ na ale tɛ min kɔrɔ la hadisa jumɛn bɛ n bɛ se ka min fɔ ale ma min ye a ka wajulu bɛɛ kɔni ɲɛna mais yɛrɛ yɛrɛ la seli tɛ silamɛya ye ko yɔrɔ dɔ kɛra erreur ye kuma ma to ne ka kuma an tora ten an bɛ yen lon dɔ ne sigini bɛ lu kɔnɔ a bɔra dugu kɔnɔ ka na a sera ludara a ko manili far ne ko bi ta ye ko dɔ ye dɛ ne ko Ala n ko bisimila a nana ko ne ni Ala ko Haidara ye wulibali de ye n ko cogo di n k'a kɛra cogo di a ko wallahi ko seli tɛ silamɛya ye ne ko i y'o lɔn cogo di a ye yɔrɔ dɔ fɔ Buwaya a ye kin tɔgɔ fɔ ko ale taara ka taa seli fitiri ka lɔ ka wajulu kɛ
wajulu kɛra ka ban ale yɛrɛ ɲa le y'a ye misiritigi yi wari bɔ k'a di munjini ma k'a k'a da ale ma olu yi safo seli ale bi cɛ kɔnɔna nafila selila ale bi cɛ kɔnɔna ale bɔra ka misiri dara ka cɛ kɔnɔ ka dɛsɛ ɲan dɔɔni ale n'a don kuuru kɔnɔ gardien ko munjini taara a ko ne n'ala seli tɛ silamaya ye manil fard manil jabbar manil kahar manil samad manil kafi wahid la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allahu akbar ale ka wari taara don min na a y'a lɔn ko jaa seli tɛ silamaya ye wallahi a kɔrɔ bɛ le nin Haidara m'a fɔ maa si kana seli wallahi cɛ min ma seli janfa cɛ min ma silamɛya janfa ka seli di a di ko ɲuman na an karamɔgɔ don karamɔgɔ tɔw y'an nɛgɛ parce que u k'a ma ko an ka seli k'a bɛna na ɲɛ ko hali bi jɛniya kɛ hali bi suɲɛni kɛ hali bi mɔgɔ faga ko ni bi seli ka ban k'a bɛna na ɲɛ ale ko ale t'a nɛgɛ dɛ n'an ye nin jogo juguya ni ta ka fara an ka seli kan kan t'a lasɔrɔ Haidara ka kɛlɛ bɛɛ filɛ nka a bɛ cogo di bi in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum ala ka don ani jugu cɛ silamɛya tiɲɛ min ala k'an bila kan labanko ɲuman ala ka d'an ma ala kira kɔ ma tigɛ Sirifu Somadan Haidara a n'a kana ala kira kɔ wasa Sirifu cɛ yɛrɛ de kɛra sababu ye mɔgɔ caman bɔra Sirifu kalama dɛ dɔw yɛrɛ kun t'a lɔn Sirifu ye mun fɛn de ye dɔw yɛrɛ kun t'a lɔn Haidara i t'a lɔn fɛn min don fɛn kelen min don i t'a lɔn Sirifu Somadan Haidara ka cɛsiri o de y'a kɛ maa caman bɔra Sirifu kalama k'a lɔn ko Asani ni Useni tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ kira somɔgɔw tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ o ɲɛnamayara cogo min na a n'o bɔra Maka cogo min na o bɔra Madina cogo min na cɛ min sera k'a to diɲɛ bɔra kalama an fɛ farafinna yan Sirifu Somadan Haidara don ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a sara sija ni kɛnɛ ala ka danna ma a jugu duguni na bangani ala ka don n'a cɛ ala ko ina a'tayna kal kawsara ko mɔgɔ ne ye kɔ caman d'i ma an bɛ Haidara ko la dɔ k'an b'a kɔnɔ ni bi tɛ sini lo ni bi tɛ sini lo n'an ma malo an bɛna ye a bɛna kɛ cogo min na dɔɔni waaye hali bele karawakɛ ala ka diɲɛ lolo da dɔ le bɛ farala kan an ka mu sɔmɔra dɔrɔn belebele dɔ tilara ka bange tuguni ne ye fa Haidara ye ala ka hinara ala ka yafa ma an ka bi balamuna tuguni Cheikh Ahmad Tidiane wulila an ka bi balamuna tuguni Sherifu Ibrahim ale fana wulila nɔrɔ tigi kabako tigi ne ye nin fɔ n ko Sherifu cɛ in fɛn dɔ b'a la a ka bon kojugu karamɔgɔ ka ko daminɛ kun bɛ cogo min na nin o ko in de tuguni bɛ Sherifu Ibrahim kɔ n'an ko Iba Sirifu Somadan Haidara a ka ko daminɛ n'a kumana dɔrɔn problème don n'a ko n ko a ma min fɔ o b'a k'ale ye ka kɛ mankan ye woya n'o n'a kun n'o tiɲɛna o b'o bila ka dɔ wɛrɛ ta olu tuguni bɛ Sirifu Iba fana kɔ ala ka nafana baraka ye laban ko ɲuman ala ka d'an ma ala ko inna sha'anaka huwal abtar Muhamadu e jugu olu de kɔ tigɛra i ka batu kɛ tɛmɛ i ka saraka fɛ i ka ala ɲini i jugu ne ala y'olu kɔ tigɛ Sirifu Somadan Haidara kɔ a jugu ala y'a bɛɛ kɔ tigɛ ka t'o masa fɔlɔ parce que dɔw taara Haidara juguya ma ka se ka wajulu ɲɛnama yɛrɛ k'a gɛlɛyara n'o ko wajulu kɛ ka na jogora tuma o tuma o b'a tourner ka bɔ jogora ka taa n'a ye fan wɛrɛ ni karamɔgɔ dɔ ka wajulu lamɛn a tora wajulu la olu a bamara k'ale bɛ jogo fɔ a nata yɛrɛ sɔrɔ jɛnɛya la ko jɛnɛya man ɲi ko mɛ mɔgɔ furunu yɛrɛ le bɛ jɛnɛya kɛ mɛ jɛnɛya an tɛ se k'a to yen fo n'ala yɛrɛ le y'a nin karaba ala ale bolo a bɛ kɛ nka Haidara ka kuma de gosi quoi a ko jɛnɛya man ɲi a y'a ye kuma nin bɛ kɛra Haidara ka kuma ye a yɛlɛmana tuguni ko mɛ jɛnɛya yɛrɛ an tɛ se k'a to yen fo n'ala y'an nin karaba bon an donnen ni balawu nin yɔrɔ ɲuman nin mana don mɔgɔw kunkolo la a bɛ ɲɛ cogo di ani hadisa kirikaraw problème min bɛ yen Sofitex ka engrais bɔrɔ Sofitex ka engrais bɔrɔ a sɔnni bara ko Sofitex n'o ye engrais dɔra i b'a dɔn ko nin Sofitex ka engrais bɔ engrais ye
mais mɔgɔ dɔ bɛ yen ale bɛ se ka taa engrais wɛrɛ ta ka na don Softex ka engrais bɔrɔ la ne le nana ka na engrais san a sɔnni bara ko Softex mais engrais min b'ara Softex ta tɛ n'i y'a fɔ a ye ko e min bɛ engrais lɔn ka tɛmɛ a kan n'i y'i bolo don bɔrɔ in kɔnɔ ka bɔ k'a fɔ a ye ko nin tɛ Softex ka engrais ye a b'a fɔ ko mais a tɛ nin ye bɔrɔ la wa a sɛbɛnnen tɛ ko Softex wa o ye hadisa kuntanw kɛ ka mɔgɔw halaki n'a ye ten hadisa min bi a bɛ karamɔgɔ kɔnɔ ko Bukhari de y'a fɔ Muslimu y'a fɔ hadisa galon min bi Bukhari ni Muslimu kɔnɔ a bɛ remogo fa mais karamɔgɔkɛ bɛna baara kɛ n'a ye parce que a sɛbɛnnen bɛ ko Bukhari ka ban ale kasara t'a la tuguni k'a sɔrɔ Bukhari ka marque le sɛbɛnna a kan kuma min taara ka don a kɔnɔ wallahi Bukhari m'a fɔ Alakira m'a fɔ hadisa su dɔ filɛ nin ye ko mɔgɔ bɛ baara ɲuman kɛ ka baara ɲuman kɛ a tɔ bɛ na to dɔɔni bɛ don alijinɛ kɔnɔ i bɛ baara jugu kɛ ka taa jahanama na mɔgɔ bɛ baara jugu kɛ ka baara jugu kɛ ka jɛnɛya kɛ ka namara kɛ ka mɔgɔw faga a tɔ ye dɔɔni o tuma na i ka taa jahanama na i bɛ baara ɲuman kɛ i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ Alakira ma nin fɔ mɔgɔ si oui mais n'i y'a fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ min kalan kɛ ɲɛnama an bɛ mun kalama n'i y'a fɔ a ye ni ani ko Ala tɛ yen a bɛɛ ye kelenya fɛ tellement a lan bɛ hadisa in na hadisa in n'a fana taara k'a bila minɛn kɔnɔ hadisa bɛ sɛgɛsɛgɛ minɛn mun kɔnɔ nin n'a bilara kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ 100% minɛn bɛɛ b'a di ko nin kira kumakan ye mais n ye min f'u ye nin a bɛ Softex ka bɔrɔ de kɔnɔ n'o tɛ Softex ka engrais tɛ hadisa 100% a dira ten mais bandiw le ninnu fabriquer ka don Bukhari kɔnɔ a ka haramiya kira ma fɔ mais n'i y'a fɔ karamɔgɔ ye ko nin hadisa tɛ tiɲɛ ye ani ko ma ko Ala tɛ yen a bɛɛ ye kelen ye tellement o dalen b'a la mais hali n'a kɛra tiɲɛ ye est-ce que e yɛrɛ kan bi maafaga tile haramudumu tile jɛnɛya tile suyɛni tile tiɲɛni tile e kan ka lɔ misiri la ko mɔgɔ bɛ se ka Ala nin kojugu nin bɛɛ kɛ k'a tɔ ye dɔɔni dɔrɔn i bɛna ɲuman kɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ ni soncɛ y'o mɛn a bɛ bɔ sonya la ni maafagala ye nin mɛn a b'a dabila ni hadisa su in de kɛra ka fitina ni bala o la an n'o tɛ se ka ɲɔgɔn ye parce que engrais min bɛ bɔrɛ in kɔnɔ olu ɲɛ bɛ bɔrɛ in marque la k'a sɔrɔ an ye kalan wɛrɛ kɛ an ye engrais yɛrɛ de kalan kɛ engrais yɛrɛ n'a y'a minɛ ten ni engrais nin Softex t'a lɔ a t'a tɛ anw b'a lɔ an ye hadisa yɛrɛ kalan de kɛ mais olu ye bɔrɔ marque kalan de kɛ min sahih Imam Bukhari a ko Bukhari yɛrɛ de y'a fɔ donc a banna an ka kunu dɛ an ka kunu an bɛ tile dɔ de la ani tile tɔw tɛ kelen ye kira joli b'an bolo nkalon lara a mɔgɔ cɛ kan a y'a bɛɛ fɔ an ye ayiwa an dala la hali n'a fɔra nalama ye nalama b'a la wallahi nin ye tiɲɛ ye ani ko ni hadisa su wɛrɛ fana filɛ nin ye bandiw ye mun dilan ka don Bukhari kɔnɔ ko ni sarantɛrɛn n'i y'a sɔrɔ ka bugɔ ka faga n delila ka karamɔgɔ bɛ sɔsɔrɔ kɛra la jumalon cɛ wajulu kɛra a ko n'i saran tigɛ bugɔ ka faga ko baraji 100 karamɔgɔ kelen wulila ko dɛ ko ni jumalon o le ye baraji 100 ye kelen wulila ko a fila bɛɛ filila k'o tɛ dɛ ko ne a ku yɛrɛ le ma tigɛ k'o le ye baraji 100 ye sarantɛrɛ ye mun k'ala la Ala ka danfɛnw don danfɛn tɛ ko Ala ye fɛn min da o danfɛn de ye fɛn jugu ye ale Ala yɛrɛ ma k'a t'a fɛ Ala bɛ se ka fɔ ye k'i kana lɛ sogo ɲimi mais lɛ tɛ Ala jugu ye ni lɛ kɛra Ala jugu ye e bɛ juguya modèle min dɔn seconde a tɛ lɛ sɔrɔ dugukolo kan e ka hɛrɛ kama n'a bɛ tɔɔrɔ min se i ma walima i tigi ko kana nin kɛ point a banna mais Ala yɛrɛ jugu lo Ala ma se ka lɛ kɛlɛ fo Ala taara Isa le préparer karate ni boli la san caman kana dugukolo kan ka yala ka to ka lɛw faga Ala ka laban ye Ala k'an sɔkɔ diinɛ tiɲɛ ma Seydou Souleymane Haidara an b'a fo Ala kɛra kɔ cayara an nafara n'a ye wagati cogo kama an bɛ teliya an bɛ sigi min na n'o ye an b'a Fatumata Zahara o ka anniversaire ye an b'a Fatumata jogo min kun b'ara an y'a kanu ka dɔɔni fɔ a la ni wagati m'an tigɛ ta ni heure sera a b'an signalé an bɛ don baara kɔnɔ wagati yɛrɛ cogo kama naam
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمي تغني شتي الله تعالى فيك والشيطان تورما بسم الله الرحمن الرحيم أي كلام دمني على توي على ميكو دمني على ميكو لبا والله اللهم صل على محمد وعلى آل أهل بيت الأدهار أمي كشني نماني على في كدي على كراكا سمو سلمو على كان نفانو بركاي آمين ولادة فاطمة زهراء عليها السلام ako amba Fatima ta ka bangani ya rabbi ala ka kishibaka nam an khadijat عليها السلام ako ni minena ka bo amba khadijatuma ala ka kishibaka قالت ako لما حملت بفاطمة حملت حملا خفيفا ako tumamina ale lasrila amba Fatima ta lasri kulla lasri mi namake dugu ale ma kɔnɔbara la ni muso lasrilen do doni de b'a kɔnɔ a ka gili a bi bana a bi fɔnɔ a bi tɔɔrɔ mun deli bɛɛ sɔrɔ ko ale kɛlen bɛ ka an ba Fatima ta doni ta nka a kun t'a lɔn ko doni kun b'ale kɔnɔ tellement kɔnɔ in kun ka nɔgɔ kojugu naam وكانت تحدثني في بطني Khadijatu ko an ba Fatima ta Zahara a kun bi baro kɛ ni ale ye ka to a bɛ o tuma na a Khadijatu kɔnɔ den b'a ba kɔnɔ nka a bi baro kɛ n'a ba ye kana kabakoyara dɛ fɛn ka nɔgɔ Ala ma min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan naam فلما قربت ولادتها دخل علي 4 نسوة عليهن Khadijatu ko tuma min na an ba Fatima ta Zahara tuma min na a bange tuma sera a ko musoba 4 donna ale ka so kɔnɔ من الجمال والنور ما لا يوصف به a ko cɛɲumanya ani nɔrɔ dafalen b'o la da tɛ se k'o ka nɔrɔ hakɛ a n'o ka tiɲɛ lakali ka se a dan na naam فقالت إحداهن أنا أمك هواء a ko muso kelen ko ale ma a ko ne de y'i ba ye Khadijatu n'o ye Hawawu ye n'o ye an ba Hawawu ye naam وقالت لي أخرى أنا آسيا بنت مزاحم a ko filanan ko ale ma a ko ne de ye Asiyatu ye naam وقالت لي أخرى أنا آسيا بنت مزاحم an tɛmɛna ye o وقالت الأخرى أنا أم الكلثوم أخت موسى a ko kelen ko a ma a ko ne de ye Umul Kulsum ye min ye Musa balimamuso ye a ko ye ne ye naam وقالت أخرى أنا مريم بنت عمران أم عيسى a ko nana ko ne de ye Mariyama ye n'o ye Imrana denmuso ye جئنا لنولي من أمرك ما تلا النساء a ko anw nana ka na i bere k'i tare i kɛlen bɛ ka na ni musow diɲɛ bɛɛ musow ka kuntigi ye i kɛlen bɛ k'o min lasiri ni bɛ nana ka na bange Ala y'a musobaw bila ka na e Khadijatu tare ka na muso barikama in kunbɛn yɔrɔ la naam فولدت فاطمة فوقعت على الأرض ساجدة رافعة أصبعها a ko Khadijatu ko ale ye Fatima ta bange yɔrɔ min na a bangetɔ a n'a ten ka taa sujutura a bolokumanden wulini bi sanfɛ ko a bɛɛ kɛra kelen ye Ala k'a nafa ni Fatima tu barika naam أخبار مكارم الأخلاق سيدة الزهراء عليها السلام kitabutigi ko a bɛna dɔɔni fɔ ye ni musoba in ka jogo la naam لقد تربت أمنا سيدة الفاطمة في بيت النبوة على كمال الأخلاق a ko i ka dɔn Fatima ta a lamɔna nabiɲumanso kɔnɔ ni jogoba ye ni ladabu ɲuman ye nabiɲumanso kɔnɔ ko Fatima ta wulila ni lamɔko ɲuman ye kira ka so nabiɲumanya kiraya o bɛ lamɔ kɛ cogo min na ko a lamɔna o de kɔnɔ ka wuli naam فكانت رضي الله عنها أصدق الناس بعد سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام akika lon Fatima tu Zahara Ala ku y'a kɛ tiɲɛtigi do kun tiɲɛ kun ka d'a ye a bɛ tiɲɛ fɔ Ala kira kɔfɛ ko danfɛn tɛ yen min kun bɛ se ka tiɲɛ fɔ ka se ba Fatima tu Zahara ma Ala ka nafa n'a barika ye n balimamuso i yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ an ka b'an ba Fatima ta ka anniversaire de kɛra tiɲɛ do
jogo min kun b'ara ladege n'a ye o le b'an ba Fatumata nisɔndiya muso kɛ tiɲɛfɔla ye a gɛlɛyara cogo cogo kana to i cɛ k'a lɔn ko i galontigɛla ye muso ni cɛ y'a lɔn ko i galontigɛla ye i ka furu sigi bi gɛlɛya daniya dɔ bɛ yen muso ka ɲi ka to cɛ k'o sɔrɔ ni ele ye o daniya le b'a to a b'a gundo f'u ye o daniya le b'a to n'i y'i fɛn fɔ a bɛ lara mais i da yɛlɛ o yɛlɛ a bɛ galon a bɛ cɛ tigɛ la muso kana galon tigɛ i y'a fɔ i ka cɛ ko ne bɛna taa denwoloyɔrɔ la i t'i yɛrɛ sɔrɔ sarafalaw moricɛ dɔ ka bon kɔnɔ a y'i kunbɛn fana sarafala k'i bɔra min a ye ko denwoloyɔrɔ la ko dɔ de ɲinɛ n'a ka jala ko an taara ta yɔrɔ ala b'a kalama dɛ kana galon tigɛ équipe télé jɔsi télé bɔra ka bɛn n ka ci n'i cɛ nana fɔ a ye n ka cɛ télé binna ne le bolo kana galon tigɛ a ka verre min cira i bolo n'i cɛ nana a fɔ a ye verre cira ne bolo kana galon tigɛ mais an ka musow bi galon tigɛ f'i jigi bi tigɛ o dama tɛ dɛ a bɛ galon tigɛ fo ka tila ka taa den yɛrɛ don galon na ka den yɛrɛ don galon na cɛ o cɛ o la n'i bɛ fɛ ka muso den ɲɛnama sɔrɔ i bɛ kɔn ka muso ɲɛnama le yaala fɔlɔ jeune b'o fɔ a ye aw mun m'a ta fɔlɔ dɔw ta barilaw la a tɛ se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ tuguni an bɛ dugawu k'o ye a m'aw mun sɔrɔ fɔlɔ n b'aw sɔmi n'i bɛ den ɲɛnama fɛ den ɲɛnama n'i b'a fɛ kɔn ka izini ɲɛnama don n'i bɛ den ɲɛnama fɛ kɔn ka muso ɲɛnama yaala muso ɲɛnama i b'a lɔn cogo di a bamuso filɛ a fakɛ filɛ o ka lu yɛrɛ filɛ o bɛ vira cogo min na ale yɛrɛ filɛ a bɛ vira cogo min na a ka dirike donta filɛ a taama ɲɔgɔnw filɛ i bɛna lɔn ni muso ɲuman lɔn ni muso ɲuman tɛ parce que mɔgɔ bi furu bi kɛ mɔgɔ tɛ nata den ɲɛnama na tuguni o de kɛra balaw ye fɔlɔ furu bi kɛ le nin muso in a bɔra nin lu in kɔnɔ a fa kun bɛ ten a ba kun bɛ ten o mɔmɔcɛ 10 na o kun bɛ ten dɔ bɛ taa muso furu nin kama mais an ta n'a ɲɛda cɛ ka ɲi ka ban dɔrɔn a banna hali ni bandi don bɛɛ b'a kuma fɛ ka dɛsɛ a b'a ko jarabi lo k'ale tɛ se i bɛna na se a bɛna bɔ ɲana o wallahi hali a ti mɛn bɛɛ b'a fɔ nin t'i ka muso tata ye a man ɲi an b'a lɔn a man ɲi a fa man ɲi a ba man ɲi kan'a kɛ a b'a ko fiye ko fɔ ale mais i bɛna tila k'a ye parce que n'i ma muso ɲuman sɔrɔ ele ye silama ɲuman ye jogo ɲuman bɛ e ra mun den yɛrɛ ka lamɔ yɛrɛ b'i ba de bolo a baasi caman i ba t'a ye e bɛ soli ka taa lɔgɔra jɔn de bɛ lu kɔnɔ muso ni denmisɛnninw de mais e bɔra baarakɛyɔrɔ ka na ka fani dulon muso de b'a fɔ den ye taa filɛ i fakɛ ka fani pɔsira ni warimisɛn min a bɔ ka na den bɛ taa a bolo don fakɛ ka pɔsira ka warimisɛn bɔ ka na d'a ma ka na d'a bamuso ma bamuso b'a minɛ ka siri a ka tafe d'a la cɛ bɛ bɔ jikɔrɔ ka na a ka fani don ka na sigi ko ne ka wari a bɔnna k'o sira kan ne yɛrɛ m'a lɔn muso b'a fɔ n'o la i tɛ a calculer ka ɲɛ kɔni i ma san dɔ kɛ sira kan dɛ den siginin bɛɛ a bi filɛra i den dege mun na i y'a dege sonyɛni na équipe télé jɔ sa bɛn n'a ka ci i y'i den sigi k'a fɔ a ye ko n'i fakɛ nana kana fɔ ko ne de y'a fɔ dɛ mais den y'a lɔn ko e don fakɛ nana ko jɔn ye télé ci ne tɛ dɛ ne yɛrɛ bɛ gabuguda la o n b'a la ka mɛn dɔrɔn ko wababababa cɛ ko télé bila n'i ye yan a bɛ taa san 5 la e sigi ni sina ka mankan mɛn cɛ ko i bɛ taa sɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ nɛgɛ dɔ le yɔgɔyɔgɔra den ɲabara a ba bɛ kɛ n ka galon tigɛ bon den ta tiɲɛ cogo le ye nin a kana miiri ko a ye n den don école la non i den don école la maître b'i taa kalan 1+1 na a n'a seko damayira den yɛrɛ ka mɔgɔya lalagani muso a b'i bolo dɛ
Fatumata Zahara mankutura ko tiɲɛ a kun bɛ tiɲɛ fɔ ko Ala kira kɔfɛ danfɛnw tɛ sɔn tiɲɛ ma ka tiɲɛ fɔ ka se a ma muso kɛ tiɲɛfɔla ye i ka du kana ci kɛ tiɲɛfɔla ye i ka du kana ci ni den de lara den bɛ kɛ nkalontigɛla ye lon dɔ yɛrɛ bɛna taa den ci butigi la ka na den min na a bɛ taa sanni kɛ dɔrɔmɛ 5 bɛ d'a ma ko warimisɛn den b'a don bisiki la ka ɲimi ka na fɔ ko na ko warimisɛn tɛ yen i b'a fɔ ko nkalon don k'a bolo minɛ ka taa butigitigi fɛ butigitigi b'a fɔ ne ye 5 d'a ma dɛ a yɛlɛmana ka bisiki saya i bɛ den minɛ ka don bon na ka da a muso mɔdɛli n'a ye den sɔrɔ k'a b'a bugɔ kabako lo mais e na ale bɛ nkalon min tigɛ ni cɛ ye e bugɔ ta bɛ ɲɛ wa bon a filɛ e bɛ walijugu kɛ den k'a ye i b'i fɛ busan ka den bɔ walijugu la muso e ka ɲumanya n'i ka jogo ɲumanya o le b'i e den ye mais e ka jogo juguya kɛ ka busan ni bere ta den kama ka den bugɔ ka fari bɛ halaki k'a ye mun kɛ k'a ye 5 suɲɛ k'a sɔrɔ e ye cɛ ka 2000 suɲɛ 5 ni 2000 jumɛn de ka jugu o kama a bɛ da tugu ka den minɛ ka don ka busan minɛ ko ne m'a fɔ i kana nkalon tigɛ wa i taara warimisɛn da mun ma n'o kɛra nkalon tigɛ wa den b'a ɲaden wagati ne bɛ den ladira n'a y'a ɲa wagati a étonnera de na e yɛrɛ b'a fɔ fɔ wa o le ma nkalon tigɛ baba ɲana yɔrɔ la wa e b'a ko ne kana nkalon tigɛ wa e bɛ min ladira bɛ ɲa wahara a to an filɛ kɛ a b'a ɲa waha a kabako yɛrɛ o e ye nkalon joli tigɛ ne ɲana muso kana nkalon tigɛ tiɲɛ fɔ wallahi n'i ka cɛ y'i lɔn tiɲɛfɔla ye i ka problème tɛ caya n'i y'a fɔ ne le ye nin kɛ a bantɔ lo mais n'a y'i lɔn nkalonfɔla ye nkalontigɛla ye i nkalon min tigɛ a bɛ lɔn den ka ko ka gɛlɛ wa lon dɔ n'a fakɛ la nin kɛnɛ ma den min bolila ka yɛlɛ kan fakɛ kɛlen bɛ ka biscuit ni bonbon san ka d'a ma a content kojugu bɛna la fakɛ kɔrɔ ka yɛrɛ kɛ a ko baba i b'a lɔn kɛ o naga tele nin kɛ n'ale ka b'a jɔsi o a bɛnna ka ca ko ne kana fɔ cɛ bɛ tigɛra cɛ bɛ tigɛra lon wɛrɛ ta hali n'i m'a kɛ i ko e tɛ cɛ tɛ lara a to cɛ ka layira ni cɛ layira la i bɛ lafiya i san 10 ma taa ka so ka t'i bamuso n'i fakɛ filɛ juguya tɛ dɛ cɛ tigɛ nin bira de ni mɔgɔ tigɛrɛla ka ban t'i layira ko foyi la tuma wɛrɛ i bɛna papier yɛrɛ i ka cɛ la ko ne man kɛnɛ n ka ɲi ka fila san cɛ b'a négliger a bɛɛ tɛ juguya ye dɛ a caman na cɛ tigɛra i la le muso kana nkalon tigɛ ala k'an dɛmɛ n'o tɛ a gɛlɛyara den ɲɛnama sɔrɔ man di tugun dɛ wallahi ne t'aw nɛgɛ den ɲɛnama sɔrɔ man di tuguni den kɔni bɛ wolo nka ka den ɲɛnama sɔrɔ a sɔrɔ man di i m'a ye ni muso dɔ bɛna waso ne kɔnɔ wa alhamdulilayi kɔnɔya 10 ne y'o kɛ sonden ta ye mun ye sonden ta ye mun ye di voleur a ye mun ye a ye mun ye burukina ye a ye mun ye bubukanw ye a ye mun ye bolibanakaw ye kɔnɔya 10 e bɛ taa feere la non an tɛ kɔnɔya 10 ko la o an tɛ kɔnɔya 15 ko la o muso den ɲɛnama wolo hali den kelen don hali den kelen don n ko muso kelen ka den de kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lamaga muso kelen basi ta kelen a ka dencɛ kelen ne m'a fɔ serifucɛ m'a fɔ k'a ma kalan m'a fɔ a ma si ɲɛna kɛ ala wele la m'a fɔ ala kɛra somɔgɔ tɛ nka wallahi a jɔyɔrɔba y'a ba ye a jɔyɔrɔba y'a ba ye a yɛrɛ y'o don o la sabu a denw ko olu ma deli ka o fa bolitɔ ye fo n'o o ba y'a wele a bɛ boli kɛ min yɛrɛ b'i kabako i b'a dɔn k'a ma kulo kɛ n'a bangebaga ka ko ye muso caman tɛ hali ka nin den kelen dɔ n'i y'a sɔrɔ n'ala ye baraka don a bɛ se ka jamana bɛɛ wasa den kelen wallahi muso dɔ ka den kelen a bɛ se k'a fɔ ko burukina yan lu o lu bɛ yen min don n'a bɛɛ ka kuransara n'a jisara ye muso dɔ ka den kelen den caman wolo tɛ baraka mais kabini e kɔnɔman don e bɛ commencer ka den mako sa kabini kɔnɔ na kabini e lasirilen don peseri parking ni dɔrɔmɛ 10 carnet 40 a banna parking dɔrɔmɛ 10 carnet 40 i bɛ don u b'i lajɛ foyi t'i sa
hali ni dɔ ko gan mi san an ka gan kɛ 40 ye mais e ni ala e ta o ta peseri i bɛ 1000 minɛ i ka cɛ fɛ 1000 ko e bɛ taara peseri kɛ yɔrɔ la ko dɔw di dɔgɔtɔrɔcɛ ma ko pikiri galon ka galon babaw tigɛ den min b'i kɔnɔ i b'a kɛ jago ye k'i den to kɔnɔ k'a kɛ jago ye n'o den bɔra a jɔyɔrɔ bɛ kɛ baara ye dɛ muso a kana galon tigɛ a ye to tiɲɛ na min tɛmɛna a y'o yafa deli ala fɛ a y'a to cɛ k'a dɔn ni tiɲɛ ye ala bɛ barika don a denw na an bɛ taa wagati ka dɔgɔ Fatumata Zahara a jogo bɛɛ tɛ se ka fɔ su in na naam أولا naam كانت رضي الله عنها لا يجري لسانها بغير الحق a ko Fatumata Zahara a t'a nɛn don ko la ko min tɛ tiɲɛ ko ye an ka taa ولا تنطق إلا بصدق a tɛ sɔn ka kuma fiyewu f'a ka sɔrɔ tiɲɛ don n'a ko n ko bɛɛ b'a dɔn min bɛ fɔra tiɲɛ de bɛ bɔra da la naam ولا تذكر أحد بسوء a tɛ sɔn ka juguman fɔ ka sin maa si ma ni Fatumata Zahara jogo ye ka mɔgɔ ka juguman fɔ ka kuma jugu fɔ k'a di mɔgɔ ma wala a tɛ sɔn k'ale kɛ muso kana yala ka mɔgɔ ka gundo fɔ cɛ i yɛrɛ fana kana yala ka mɔgɔ ka gundo fɔ kana mɔgɔw lebu kana kuma jugu fɔ mɔgɔw ma muso n'ala ye hɛrɛ k'i cɛ ye i muso ɲɔgɔn min bɛ yen ni fɛn t'o fɛ kana waso kunna i muso ɲɔgɔn min bɛ yen ni ala ye denko nɔgɔ gɛlɛyaw ma kana i ka denko kɛ ka waso kunna a kun ka tɔɔrɔ tɛ se danfɛn foyi ma mɔgɔw bonya dɛ walahi an bɛ ɲamu ɲɔgɔn na ten an tɛ ɲɔgɔn tɛ teri lɔ ni dɔ sera yan sisan karamɔgɔkɛ min sigilen bɛ 16 kɔnɔ ale b'a ye ni karamɔgɔkɛ in ne de ka bon ni jama bɛɛ ye bɛɛ b'ale le lamɛnna k'a sɔrɔ dɔ sigilen bɛ nɛgɛ 16 kan fugulan t'a la tasabiya t'a kan na samara yɛrɛ t'a sen na fini ɲɛnaman t'a la a bɛ min dun bi su in na a t'a bolo nka ala teri don muso i ka baarakɛden min b'i fɛ n'a b'i ka jisuma ɲu ka to ka taa feere a bɛ to ka sara fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɛ ka taa a bamuso n'a fakɛ bɔ sɛgɛn na kana tɔɔrɔ kana kuma jugu fɔ a ma ala ka dunanw don ala ka jɔnw don a b'a halala de yaala la n'i y'a tɔɔrɔ n'a ɲɛji jigira n'a balo wulila nɔfɛ tɛ s'a kɔrɔ dɛ a ye mɔgɔw kɔrɔsi mɔgɔbaya tɛ fini ye mɔgɔbaya tɛ bolifɛn ye mɔgɔ ye adamaden ye ko ala ye nin don a la bama i ka tɔɔrɔ kana s'a ma ko Fatumata Zahara tun bɛ kɔlɔsili kɛ a tɛ sɔn ka juguman fɔ mɔgɔ ma min b'a tɔɔrɔ naam فلا قيبت a b'a kɔrɔfɔli kɔnɔ o kuma tɛ k'a t'o kɛ n baw a bɛ cogo di muso dɔ ka kɔrɔfɔli kojugu o y'a tɔgɔ la ko RFI a kɛra baara ye kɔrɔfɔli man ɲi Fatumata Zahara tun tɛ maa kɔrɔfɔ a b'i ka silamɛya tiɲɛ pewu a b'i ka lahara tiɲɛ ni mɔgɔ dɔ fana bɛ yan kɔrɔfɔli yɛrɛ de b'a joli la n'a y'a daminɛ wuli ka taa n'a y'a daminɛ kana sigi k'i b'a lamɛn dɛ dɔ bɛ sigi ko kɔrɔfɔli man ɲi ko an kana kɔrɔfɔli kɛ k'a man ɲi mais kɔrɔfɔli mɛnni ka di ale ye a bɛɛ ye kelen ye kana mɔgɔ kɔrɔfɔ jogo n'a bɔra i ka silamɛya la i ka jogo kɛra fu ye mais n'a bɛ taa lɔgɔra kɔrɔfɔli n'o bɔ lɔgɔra ka na kɔrɔfɔli to bɛ fasara kɔrɔfɔli seli min nana kɛ seliji bɛ taa ni kɔrɔfɔli fo ka taa ban a bɛ bolo kelen kɔ maamu o n'a ka denkundi yɔrɔ la i ma muso dɔn ye wa mansi min kun tun ale le don a bɛ nin fana daminɛ tuguni muso dɔn fana kun malo tuguni na dɛ a bɛ seliji le bɛ taa ten dɛ nka a bɛ kɔrɔfɔli le kɛ fo ka taa ban a bɛ taa lɔ seli yɔrɔ Alahu akubar a bɛ yɛlɛma ka dɔɔni fɔ tuguni ala k'a nɔgɔya muso n'an ko an b'a Fatumata ka d'an ye kira denmuso ni jogo ni kun t'a la cɛw n'an ko ala kira somɔgɔ ka d'an ye n'a nana sigi Fatumata Zahara ka kɛnɛ kan ko Fatumata Zahara tun tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ a kana mɔgɔw kɔrɔfɔ a kana mɔgɔw tɔgɔ juguya fɔ a kana mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ a ye mɔgɔ kɔnɔ ni hɛrɛ ye ala bɛ hɛrɛ k'a ye naam ولا همزة ولا لمزة a ko i k'a dɔn ko Fatumata Zahara a kun tɛ yani ka sigi jama na k'a den ka a nɛn bɔ ka mɔgɔ dɔ yira walima k'a ɲa kami
ka mɔgɔ dɔ siɲɛlen k'a kɔrɔfɔ k'o kun t'a ka baara ye ka mɔgɔ siɲɛlen k'a kɔrɔfɔ k'o kun t'a ka baara ye dɔ bɛ yen n'a bɛ jama na dɔrɔn f'a ka mɔgɔ dɔ le kɔrɔfɔ n'a ye jama tɛ se ka kuma a bɛ kɔrɔfɔli kɛ n'a ɲaden ye walima a b'a nɛn bɔ ka siɲɛlenma kɛ o kama Ala ko waylun likulli humazatin lumazatin mɔgɔ bɛ kɔrɔni kɛ ni nɛn ni ɲakamakami ye ka siɲɛlenma kɛ ka mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ walima ka mɔgɔ dɔ ka lebu yira Ala ko a ka bɔnɛ ni jankata ye Ala k'an kisi a ma naam كانت رضي الله عنها توادئا a ko i ka dɔn ko Fatumata Zahara muso de kun min kun ma jigilen don a t'a yɛrɛ bonya wallahi n'aw m'a lɔn ko nin Ala kɛra denmuso ye a bɛ n'a cɛ ma ka taa a tɛ bɔ a kalama a t'a yɛrɛ bonya a tɛ waso n'a yɛrɛ ye ka fɔ ne le ye Ala kɛra k'a denmuso ye n bɛna n yɛrɛ bonya ka bɔ baara dɔ ma wallahi a kun t'ale kɛ a kun t'ale kɛ hakili ɲuman Ala ka d'a ma Ala ka laban ye a b'a yɛrɛ majigin nin bɛɛ ye n y'o de fɔ adamaden Ala de b'a ka jɔnw dɔn Ala de b'a ka jɔnw dɔn كانت رضي الله عنها يكرم زوجها a ko i ka dɔn k'a fɔ ko an ba Fatumata Zahara a ko mɔgɔ de kun min kun b'a cɛ bonya o ma se fɔ ma dɛ Imam Ali kɔni a y'a ladon bɛɛ la gɛlɛya dɔ ye sahaba dɔ sɔrɔ o ko ka dɛmɛ ɲini k'a ye deleke ko le kun baara kuma taga surunya fɛ Fatumata Zahara y'a ka kusen ta ka di ko ka taa tapi fara ka kɛ fini ye ka d'a ma ko nin kusen dira ale ma ale ka furu don mais kabini ale furula ka na se bi ma ale ma temps sɔrɔ don dɔ k'a kun la kusen kan muso kusen joli b'e fɛ dɔ bila nin b'i kun kɔrɔ i sen yɛrɛ fila la nin b'i dɔ kan i bolo la nin b'i dɔ kan ventilateur b'i fifara ka kan wallahi Fatumata Zahara ko ale ma se ka lafiya ka temps sɔrɔ ka la kusen kan Ala ni cɛ ka lado fɛ ale kun Imam Ali a b'a ladon de fo ka taa sunɔgɔ n'i y'a ye ko Fatumata Zahara lara dɔrɔn a cɛ sunɔgɔra n'a cɛ ma sunɔgɔ la ten cɛ ban ko bɛ se fɛn o fɛn ma cɛ da t'a fɔ ko nin kɛ k'a y'a sɔrɔ a y'a kɛ Ala ka nafa n'a baraka ye Ala ka nafa n'a baraka ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka furu ɲɛ a kama Ala ka furu ɲɛ a kama muso ye cɛ bonya ale tɛ lahara ko ye n'i ye cɛ bonya i b'a ye diɲɛ na yan n'i y'a dɔgɔya fana i b'a ye fariya tɛ foyi ye Fatumata Zahara muso de kun min kun sabarinin bɛ sabari Ala ka d'a ma cɛw n'i y'a ye kuma cayara musow kan dɔwɛrɛ tɛ Fatumata y'olu tɔma ye o muso ɲɔgɔn lo o kama kuma cayara olu kan an cɛw an ka sabari muso bonya da tɛ se ka lakali karamɔgɔba muso de y'a bange faama muso de y'a bange muso Ala kɛra somɔgɔ muso de kɛra sababu ye k'a réserver n'o kɛra Ala ka sara ye n'o ye an ba Fatumata Zahara ye o de kɛra muso ye muso ka kan ni bonya ye n'i bɛ den ɲuman fana fɛ i muso kana tɔɲɔ kana tɔɔrɔ muso bɔra a faso la k'a baso to yen k'a dɔgɔninw to yen ka kɔrɔ to yen k'a ka fɛn bɛɛ to yen e de kɛra jigi ye e de kɛra ka fɛn bɛɛ ye mais n'i wulila i bɛ balon ni tɔɔrɔ bɛɛ l'a kan a ɲɛji bɛ jigin taa yɔrɔ tɛ yen n'a k'a bɛ taa fɔ so k'a ka taa sigi ko furu lo cɛ kana ale kɛ fantanya ne bɛ fɔ ka fantanya kɛlɛ a fila dɔ ye to ka nisɔndiya ni muso ye cɛ o cɛ n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na i bɛ yɛlɛ ko n'i ka muso ye i ni muso mankan tɛ yen wallahi fantanya tɛ sigi ale dun kɔnɔ wallahi fantanya tɛ sigi olu kɔnɔ fiyewu Ala bɛ den d'a ma min bɛ kɛ nafolotigi wala Ala bɛ hɛrɛ kɛ e ye kana to lon bɛ n'i ka muso problème bɛ yen n'a ka furu n'a ka foyer n'a guwanni bɛ ka kɛ takam ye ka ban hɛrɛ tɛ n'a ye tuma o tuma e n'i ka muso de bɛ ɲɔgɔn na mankan na voisin bɛ bolo ka na aw dari a ye sabari a y'a kɛ ten jogo ɲɛnama tɛ hinɛ ye muso ra makari ye muso ra e de y'a fa ye e de y'a ba ye e de y'a ka fɛn bɛɛ ye baara in kun cɛra nin cogoya in de la an b'a ɲini Ala fɛ dugawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Fatima kama Ala k'a minɛ an ye k'a minɛ an ka jamanaw ye ka basigi ni bɛn ani keleya sabati an ka dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na ka ahlubɛtiw dɔn k'u ka bonyaw dɔn k'u kanucogo dɔn k'u tugu ɲɔgɔnya k'o dɔn a sababu ɲuman ye san 40 cɛkɔrɔba min sɔnna k'a yɛrɛ di Ala ma
a seyidi Sheikh Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala ka bɔdaw di Ala ka suturaw kɛ an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tenya